Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan wajabate an bi bele jele fo nungu wala nyuman do hali anzigira anga keneka la dala jemo envers sama vra minnu bi la dala bolike wajabate ka damene dene kata gushi jumana kuna foni de bi sandalama ali bene kelaw fe dabaji karamo fe wajabate nguba sebe to ka di la de afura ko anga yele mabamanga na oli anitonni minu varale do anga ka kuna foni chari anga folibu be radio so be furanjala anga folibu ye sanga fe so madena ika do premier ministre be ministre chairman be ika do aba sanga o ka radio so mi nu ka mako santoro ika do na madese anana inyo zo na kuna foni dan bloka ika do yano chesa nega o kara fe min banga digala bi atwa ko mamudu na ye wule ka joke ka yamuradi kuna foni amba da kulu walu karamɔgɔ dɔ daba dumara naamu diɲɛ tɔgɔ ye dɔɔnin kɛ ye a jamu ye ta kan to kana siga don tɛ wele donna kabako wajabate k'a dɔn don tɛ wele donna i ye tiɲɛ fɔ naamu dɔnkilidala min k'a filɛ nin a tɔ a de ko Batungara Batungara i k'a dɔn ne tɛnɛmuso halala don a bɔra ka maa min fana pasa da o de ye Alhaji Madi Tungara danpan jelikɛ wajabate k'a dɔn ni maa fila si tɛ diɲɛ na diɲɛ ye dɔ kɛ ye wajabate n'i y'a ye ninnu dɔgɔ min maana bi u ye min kɛ ka kɔrɔ o don wajabate bɛɛ lajɛlen k'i jija ka dɔ kɛ hali i tɛgɛ don wajabate mɛ bolo bɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali flash o don sɛbɛnfura nin y'a bɔli ko siɲɛ 100 ani 76 ye hali maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ de ko Mayi Jalo o don Mayi ko ni mori jugu min ko diɲɛ bɛ wuli kana ɲinɛ i n'i ka walaha kolo a tɛ taa k'i to hali wajabate i k'a dɔn a bɔ Mali wulila Mali kura Mali danga nin duwaku furanjɛ in na fɛn min kun fɔlen bɛ n'o kelen bɛ ka ɲɛngo ni hasidiw tɔnsi jɔ assise nationale wajabate assise nationale mun ye jamana ka baroda min do fiɲɛ ni fiɲɛ min bɛ jamana in kɔnɔ kabini démocratie nana don min fiɲɛ min ni fiɲɛ min bɛ jamana in kɔnɔ kabini Mali ka indépendance taara wajabate a dogolen tɛ jamana den si la wajabate k'a dɔn an k'a sigi k'a fiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ dilan cogo jumɛn in na mun bɛ bɔ a la mun bɛ fara a kan assise nationale a kun wɛrɛ t'a la nin kɔ sɛbɛnnikɛla ko wajabate bɛnkɛra min kan min ye décembre kalo ye kalo min n'a fila ŋuna a tile 11 ka taa bila tile 30 la Mali fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen na wajabate k'a dɔn sigi ka fɔ bolodalen don malidenw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ wajabate k'a dɔn jagoya ko tɛ mun ni mun de ka ɲi jamana in ma taabolo jumɛn in ka ɲi jamana ma mun ni mun kan ka fɔ ɲɔgɔn ye an kan ka sigi min kan ka wuli min kan sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn o de ye Mali yɛrɛ ye kabini diɲɛ kununko n'a gɛlɛyara wajabate k'a dɔn maa sɛbɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan jamana taabolo kura ka katimu kura boloda ANR wajabate k'a dɔn de assise nationale et refondation o don a ko min ye décembre kalo tile 11 décembre kalo tile 26 wajabate i k'a dɔn bolofara minnu bɛ i n'a fɔ commune cercle wajabate ani région olu ka ɲɔgɔn ye bɛ kɛ ka bɛnkan bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnfura ye min ye ayiwa a kalo tile décembre kalo tile 27 a tile 30 wajabate i k'a dɔn o ye Mali yɛrɛ kurukara bɛɛ ye i k'a dɔn o bɛna kɛ Bamakɔ a kun dun ye mun ye wajabate k'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ jamana kan dɛsɛ minnu bɛ yen wajabate k'a dɔn fɔɲɔgɔnko bɛ fɛn minnu na kuma bɛɛ jamanadenw bɛ taa balan ayiwa fɛn minnu na malidenw yɛrɛ de b'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ mara kan kɛnɛya kan wajabate i k'a dɔn jamana a lakanako kan i k'a dɔn jamana a taabolo a n'a sɔrɔ bolo nin bɛɛ lajɛlen de bɛna fɔ kɛnɛ in yɛrɛ a bɛ taa kunjɛ a bonya n'a karama talen bɛ ka di jamanakuntigi ma colonel Assimi Goïta wajabate k'a dɔn Mali yɔrɔ o yɔrɔ tɛmɛndi k'a la k'a ka dɔgɔ Mali yɔrɔ o yɔrɔ tɛmɛndi k'a la k'a yɔrɔ ka jan wajabate fɛn o fɛn n'o delila ka malidenw bila ɲɔgɔn na tile kelen wajabate k'a dɔn kuma bi k'o kan fɛn o fɛn ni siran kelen don an ye jamana in kɔnɔ kuma bi k'o kan wajabate fɛn o fɛn n'o dɛsɛ de bɛ Mali kɔnɔ kuma bi k'o kan wajabate k'a dɔn ɲɔgɔn ye minnu kɛra ɲinɛ tɛ k'olu kɔ ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn kɛra Mali kɔnɔ kabini gɛlɛya daminɛna fo ka n'a bila bi la wajabate o ɲɔgɔn ye sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen fana bɛ taa ka taa fara nin kan wajabate k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ dafalan don a ko min kɔni ye an ka jamana marabolo 19 min bɛɛ olu bi kuma u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigi kelen do ka maa 1000 de kɔnɔ Bamakɔ wajabate k'a dɔn a kuma laban kɛnɛ kan kuma ti bɔsi la wajabate k'i ka dɔgɔ kuma ti bɔsi la k'i ye muso ye kuma ti bɔsi la sabula i bi bɔ nin yɔrɔ in na fɛn o fɛn n'o de kan ka ɲɛfɔ n'o kan ka ɲɛdɔn bɛɛ lajɛlen de bi kuma wajabate u k'o de ma assise nationale et
fondation bojo te kado na foro mami go faso de njugu na foro mami go bojo te kado kumati dabli sebene kala ko jamana kunige fe bele gire ke mi mi se ka to jamana de bele gire dabi do ala foni mi ngonde ni munye sabanye anye mi mbonge nyi nga mali flash kono akabi bolla karamgo de tige do obike le pays jamana fasirba no ye isa jigiba isa ko karamgo ako minye anga jamana ye toro jugu mi yansoro jamana chamache bolola fasirba ko jamana kuntigi ay ministre sabab la kata do dona ako kuno min koni o tamay o bolodara fasirba ko ni cheni yere bolodara min koni ye kaloin kle sabate mene akara dugumuna o de songo alebe banyagara marabolola banyagara ale rekara region kura fasirba ko minye ni jojo ye karamgo da batu obuto ta jwa de jo ningu ka dahir mo nyini ka siginso o jwa jo sienfe o kuma bamanchu yu kume Allah ningu ningene karaba ninga singa tablu ka mobilila mamunu tume mobili kono afangirima ye musolakaw ye ale ni demeseni chinu o yu bejeni Allah fasriba ko jo ne garani dana jugwa ke bawye sika ko nitala min ko ni bamacha wala mu banga jamana kono ramo do batungora no ye yage agale alene amadu kufa anako do la kelenga chedon ye ako mali desembe ka suma ube munne no fe mali kola ko do batungora ni dina ko do ma de bina onja ko ninga dina ko fo mali yen wa ako obi akabni sanyirika fasriba ko ni ye cheni jugu mi ye mamunu me ka ni dana jugu taka mali don sekere ko ameo me fo be sirin na dondo ni ala sona fasriba ko ako ministre sabami tara e foli la jamana gouvernement tola kramo de batungora o ye colonel Sadio Camara ale ministre de la défense ye kramo de batungora ale temenin ko ka boy minye Imam Umaru Jaraye ale ministre de la solidarité ale fene temenin ko ka boy ministre de la réconciliation nationale colonel Ismaël Lawake kramo de batungora ni ma saba de tara jamana gouvernement tola salim kuma na minye dugutigila kawye yo dantike gouverneur ale ka bonya ko nala minye kuma mun bora colonel Sadio Camara da kono nana ninkana aw bolo masuma sabu aw be nyeji la tugumna mali dem bela jelen bo nyeji kelena bamanche wala mo be jamana kono adugolente machila o kuma mba nyini aw fe am be ka jega faranyo ka anga kele nyon fe on munu ye sura suye on kelentise bamanche abi jamana kono kamni sanchama muya do jamana kono anga laje nyon fe joni ya njuguye anko wolo mani nyon fe anga na fili anjugu anaw niuna fasriba ko ako ni ya laje demson ulu tolama ale ko ni kuma ta kenen kon nala no yi Amadou Luge ale ko ministre ma ako on be nyejila karambo da batungora jema dungo do on be nyejila on be sanga sigila ministre amba nyini aw fe ay ta fo jamana kuntigie kam torola on sengena on nyanina minya anga sireka bo estebari kana banyangara on te klebo ka bi abada kuma dofa mun do siren ka ali be o kuma min ko ni ministre aya laje aka on jigifa aya laje aka to on kasika boni sa jugu kono ministre Sadio Camara ko ako sika kon temina dona na tawla min ko ni kam belebele doyi mo do batura no ye gardu ka kan obina sigi sinka sabu banyagara kele region yi police be gendarme be sura sube atotora gardu ka kan belebele ka sigi sinka o kai no kara domina o kuma ko dobe fara lakananka sika to la ka be min fo ka prepare latige o de jugu munu banka be kramo do batura kute banka mana koy o be munu dugu ni nyonte srabaw ni nyonte ni mami yu yedron wole like kanye folike o gato o kuma min ko ni kala ke chawye karambo de batoro lube fanga soro jona ninga kumbe o kuma ni banga wuliga joke o kuma ko ni barasugo de be bolodo ko nala mamunu flene kan moblin jeni karambo de batoro ku temena dugu do fe ma do wutte metolai muna luma kuma o kuma kan beka ke kala ke che maliko be danga muna bi de kai kuna fani flene ay mi mo le pays kono akabi bolido bojo wate ne ben bulo buwaka do ni boni sabanye sabami nu kama le prétoire odo bojo wate bele jele kana tu genvan bulo mi nye sabani atwa de ko bimaja dumbia ale de sabani nge mami bajangara kaw olu bi dama kashila ubi kama na gwa ani agodu suma goyala bojo wate ministre bi taka tagila bojo wate kado kama lengelembe e kado politique mado ukama ko ben le cerveau e kado atwa sabade ba adama ben jara odo ukama ko ben le cerveau bojo te clip line attaque mami ngera nyinyi nga sango no ye bajangara ale kuma na ka kinga tafo ko ni dilawye bojo wata anabwa da kwa mabbe sabula bajangara demson u dimina bojo wata u dimina foka to te ben le cerveau ere bien mouvo ako awa ben le cerveau ere conseil national de transition o mado ndenende mene aye wele dake kuna fono dilawla jekulu mi na ere o nyama ye odeye
mouvement yɛrɛwolo debout Bɔjabate sur les remparts a kɛra Bourgi travail la a ko attaquement min kɛra Bɔjabate k'a dɔn marifatigiw fɛ Sango Bajangara Bɔjabate a min yɛrɛ kɛra sababu ye maa 31 dabɔra k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen de jeni na tasuma na fo ka t'u sɛbɛkɔrɔ bɛɛ le cerveau k'o tɛ nkalon dɛ o kɛra nka minnu b'a ko kɔrɔ k'a juguya ka mɔɔw kɔnɔsun politiki mɔɔw don parena ani kodɛm sabula parena ni kodɛm olu de ka debito kɔrɔ ka ca a lamini na Bɔjabate i n'a fɔ olu kɔni ye ayiwa fadenw ye olu de b'a ka ko in yɛrɛ juguya i k'a dɔn Bajangara la lamina na a y'a jira k'a fɔ parena ni kodɛm Bɔjabate i k'a dɔn ŋaniya ɲuman don olu la min ye transition ko in ye o tuma olu kɔni b'a ka ko bɛɛ lajɛlen de juguya olu b'a ka tasuma ka takuru dadu Bajangara n'a lamini na sabula politiki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o juguya fanga ka bon kosɛbɛ waati yɛrɛ kɛra i k'a dɔn Bajangara min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna ye parena ni kodɛm olu de yɛrɛ kɔni varalen bɛ jugu kan n'o ye Faransi n'a lamini ye Bɔjabate k'olu kɔnɔ suruku a kana sɔn dɛ a y'a gɛlɛyaw bolo min bɛ se k'a to votew ka kɛ a kɛ waati la transition ka jɔ min ye bɛɛ le cerveau ye a ko a ye cɛbilen Darame yɛrɛ t'a tɔgɔ ma a ko tuma min o ye ministre des affaires étrangères ye coopération internationale min ye Ibunu Boubacar Keïta ka fanga kɔnɔna ye cɛbilen dadenen kun don cɛbilen zumanen kun don a tɛ kuma sabula a mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a kun ɲininkara ko Mali bɛ cogo di a b'a fɔ ko Mali ka fisa Mali sumanen don gɛlɛya foyi tɛ yen Bɔjabate tuma min ale bɔra a la a muso fana kɛra n k'i ɲininka minisiri ye bandaw ka waati la maa si ma cɛbilen Darame wɔyɔ kan mɛn Bɔjabate a dadenen kun don k'i suma nka kabini don min o fana kɔni bɔra gouvernement na Bɔjabate cɛbilen Darame kɛra n'a fɔ ayiwa fa bɛ maa min na sabula saa karo 12 bɛɛ cɛbilen bɛ kuma de la a bɛ tigɛlo Mali de la a bɛ kɛlɛ yɛrɛ de kan ka kɛ min kɔni ye cɛmancɛ fanga ye i k'a dɔn o ka se ka dabila a ko nin damanda min filɛ nin ye o tuma min ye wulikajɔ min kɛra ayiwa Bajangara nka parena ani ngi ɲininka kodɛm olu de kɔni bɛ juguya la sabula olu de fanga ka bon kosɛbɛ politiki baara la ayiwa Bajangara lamini na nin kuma in kɔni waa fɛ Bɔjabate i k'a dɔn a ye Bajangarakaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ sabula Bajangara denmisɛnw ka jɛrɛkulu minnu bɛ yen kuma in sɔrɔla Inde Ombotimbe o yɛrɛ ye journaliste ye Bajangara ka don Bɔjabate o y'a jira k'a fɔ bɛɛ le cerveau ka nin kuma in nin ye kundan kuma da ye sabula a bɛ se ka nin kuma in fɔ cogo di san joli i k'a dɔn parena ani kodɛm olu bɛ munumunu salo la tiɲɛ don nin gɛlɛyaba in a ye Mali sɔrɔ a ye Bajangara sɔrɔ nka k'a fɔ de ye parena ni kodɛm nɔ don nin kuma in fɔyɔrɔ tɛ yan ye sabula olu bɛ ɲani ni dusukasi min na n'i ye nin wa a bɛ kɛ n'a fɔ m'u ka ayiwa sɛgɛn an'u ka ɲani jate fo ka t'o kɛ politiki kuma ye o tuma nin kuma min bɔra da a kana sɔn a kana sɛgɛn nin ka bilen sabula mɔɔw tɔɔrɔlen bɛ mɔɔw ɲaninen bɛ mɔɔw sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnnen bɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye wulikajɔ Bajangarakaw olu ka denmisɛnkulu caman bɛ yen minnu kumana i k'a dɔn olu kɔni y'a jira k'a fɔ bɛɛ le cerveau n'a ma ɲɛ k'a fɔ a b'a ka politiki kɛlɛ kɛ o saya min kɛra olu fɛ yen i k'a dɔn a kana to bana min k'o don ayiwa politiko kuma na u tɛ jɛn n'o ye bi u tɛ jɛn n'o ye sini nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ni ka bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant Masiriba n'o ye Ablaye Jara ye karamɔgɔ a y'a jira k'a fɔ an ka jamana min ye casque bleu o bɛ Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛw ko fɔ karamɔgɔ Dabatunkara k'olu fana bɛ sanga la Masiriba ko Mali kɔnɔ don o don kinikini de bɛ yen a ko tuguni ni an ka maa 31 jenina karamɔgɔ Dabatunkara min kɔni ye Bamantu ye k'o ye tɔɔrɔ ta tuguni tarata tɛmɛnen ni ka casque bleu ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ Masiriba ko min kɔni ye sira jumɛn kan o de ye ka bɔ Sevare tuguni jamana cɛmancɛ bolo la ni ka taa Douentza Masiriba ko nin kɛlɛkɛcɛ u ka baara kun cɛra u bɛ ka segin min ye Mopti kɔnɔna ye karamɔgɔ Dabatunkara k'u ka mobili de filɛ ne ka bala ka yɛlɛ mugu pɛrɛn dɔ kan o de filɛ ka foro n'u ye mugu foro ni mobili ye maa minnu tun b'a kɔnɔ karamɔgɔ Dabatunkara min kɔni ye joli sina ka sereseri fan bɛɛ min kɔni ye maa 7 ye olu yɛrɛ kɛra maa 3 bɛ yen olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ Masiriba ko u ye ntanan kɔni gosi u ka ɲɛmayaso la olu ye pankurun bila joona joona ni ka maa banabatɔ ta o tuma olu bɛ ka furakɛ nin waati la Masiriba ko maa 7 kɔni o tora la min ye kɛnɛ yɛrɛ nɔgɔni kan a ko ɲininkali de bɛ bila bolokɔrɔ jɔn ni jɔn de bɛ ka ni danna juguya wale ta ni ka diɲɛ sigɛrɛ bi karamɔgɔ Dabatunkara kɛrɛnkɛrɛnna min ye an ka jamanadenw ye ani surasi minnu nana an ka jamana dɛmɛni na karamɔgɔ Dabatunkara ko nin ye kabako ye Masiriba ko a ko min kɔni ye MINUSMA ka ɲɛma n'o ye Elhaji Gazumu Wani ye Gazumu Wani kɔni y'i sigi ka nin ko in dɔdɔlima k'a lajɛ a dabali banna a ko Nations Unies sigilen bɛ sen kan kabini san 2000 karamɔgɔ Dabatunkara n'i y'a lajɛ wulikajɔ caman
caman kɛ nka ko bolofa bɛ Mali ta la dɛ olu nafura dama Mali kɔnɔ k'a daminɛ san 2013 kana bila bi la karamɔgɔ de b'a tun ko Nations Unies ka casque bleu maa 200 de sara Mali la 200 casque bleu tué au Mali Fasiriba ko karamɔgɔ de b'a tun ko b'a yira k'a fɔ ko Mali ka goni kala Mali ka kalan a ko Mali ka kalan kɔni karamɔgɔ de b'a tun ko ni ko i b'a fɔ k'ale bɛ k'i b'a fɔ ka nɔgɔya a ko tulonkɛ ko tɛ nin ko in ye ko jugu minnu b'an senkɔrɔ k'u ka girin Fasiriba ko o jugu minnu b'an senkɔrɔ karamɔgɔ de b'a tun olu kɔni dɔn bɛ n'o ye Jésus min ye ale ni min ye Masina Katiba o cɛdenw ye karamɔgɔ de b'a tun diɲɛ ma don o don u sago dɔ bɛ sɔrɔ Malidenw na maa minnu fana bɛ ka n'an dɛmɛ an ka jamana lakana na u sago bɛ sɔrɔ olu fana la Fasiriba ko min kɔni Nations Unies cɛdenw ye u ko olu ka nali Mali kɔnɔ ka na Mali basigi karamɔgɔ de b'a tun ko yɛlɛma de kan ka don u ka baara la sabu u ka baara kun fɔlɔ o de ye kana don min ye dugudenw ni Bamantu cɛ yaasa ka dugudenw n'u bolofɛnw lakɔlɔsi nka min kɔni ye Bamantu ye k'u bɛ ka falimu ta k'olu yɛrɛ sɛgɛrɛ o tuma ko dɔn kan ka yɛlɛma ɲamakɔrɔ Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Nations Unies bɛ nafolo min bɔ Mali kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tun k'a dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ o n'a ta o ta nɔ tɛ ka bɔ maa tɛ ka nisɔndiya ko mun de bɛ yen san 7 san 8 karamɔgɔ de b'a tun miliyari bɛ ka bɔ diɲɛ ma don o don o tuma min ye Nations Unies k'ale ni maa ma fɛn f'olu yɛrɛ ye dɛ u kan k'a dɔn k'a fɔ k'u nakun ye fɛn min ye Mali kɔnɔ a ma ɲɛnabɔ dɛ ni Malidenw ka lakana kodɔn Mali ka sigi Malidenw bolo Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ka sigi a bolo karamɔgɔ de b'a tun n'u ka nali y'o ye o tuma k'u kan ka dɔnse yɛlɛma ka sɔrɔ ale maa ma fɛn f'u ye Malidenw ka kule Malidenw ka woronto o tuma ko dɔ kɛr'o la k'u sigilen ɲɛ t'o la wa Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni an ka jamana ye Nations Unies maaw kan ka lajɛ kura boloda o lajɛ kura in sa fali mun bɛ ka dɔw ka cɛdenw kan o tuma kunnafoni kura kan ka mɛn nin waati kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tun ni k'a ɲɛsin u ka baara kura ma o baara kura tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka na ni pankuru caman ye an ka jamana in kɔnɔ sabu El Hadji Gazimu Wani ko o tuma k'ale mago bɛ pankuru caman na yaasa ka Bamantu ninnu gɛn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Gwajibate ne bɛ n bolo buwa ka don ni bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire o don min ye Binaja Dunbiya ye nin y'a ka sɛbɛnni ye Binaja ko a k'i k'a dɔn Bakari Tugura a da fini don a ma kurudun fɔlɔ dɛ Gwajibate i k'a dɔn ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen in na kiiritigɛlaw kun y'a bila bolo min kan o de ye Bakari Tugula jɛlen o don jalaki fɛn o fɛn bin ne don a kan a bɛɛ lajɛlen wulila o kuma fuli kan Gwajibate sɛbɛnnikɛla ko o de i k'a dɔn ayiwa nin lafiya bɔda ye Bakari bolo waati kunkurunin don ni Ala ma jangɛ Gwajibate k'a dɔn ko in a bɛna kuraya minisiri min n'a bɛ kiiri kunna Mamadu Kasoge o don Gwajibate a ye lɛtiri kɛ lɛtiri min n'a y'a ɲini k'a fɔ Bakari Tugula ka dossier min n'a fɔra k'a datugula k'a ma fɛn kɛ ale ma sɔn Gwajibate i k'a dɔn maa min minɛna ka sanbila kɛ kaso la Gwajibate i k'a dɔn ayiwa o ka kiiri o ka sin ka taa manamanajɛya nin cogo in na o tuma dibidibi dɔ bɛ yen ale yɛrɛ min ye minisiri ye ale ma min faamuya o tuma a ye lɛtiri kɛ lɛtiri min n'a numéro 0406 Gwajibate k'a dɔn a tɔ ye n'o faamuya min kɛra kalo tile 7 o don Gwajibate a y'a bɔ ayiwa k'a ci k'a fɔ a sɔminen dun Gwajibate kiiri in kɛcogo ɲuman na n'a sɔrɔla Gwajibate k'a dɔn dɔw kɔni ayiwa olu ma ayiwa hakilina jɔnjɔn da kiiri in kɔnɔ walima olu ma jɛya kiiri in kɔnɔ o tuma sɛgɛsɛgɛli ka bolo da ka se k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko Gwajibate k'a dɔn nin ye ko kura ye ayiwa nin ye gɛlɛ kura wulitɔ Bakari dala ka sababu kɛ Bakari Tugula i k'a dɔn ni hakili b'a la sɛbɛn wari miliyari 10 o de jalaki b'a kan k'a daminɛ 2013 ka n'a bila fo 2019 la Gwajibate i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye a yɛrɛ kun n'o bɔra k'a minɛ k'a datugu a ye sanfila kɛ kaso la o bolo Gwajibate k'a dɔn sanfila kaso de taara laban kiiri la kiiri min ni kiiri bulon kun y'a jira k'a fɔ a nɔ tɛ foyi la maa 11 olu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛnen kun don a nɔfɛ olu bɛɛ lajɛlen wasara sɛbɛnnikɛla ko minisiri kɔni ministre des droits de l'homme o don Mahamadou Kasoge Gwajibate a ye lɛtiri min kɛ a y'o ci inspection de la justice ma u ka sɛgɛsɛgɛli kura bolo da sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ minnu ye kiiri kɛ kiiri kɛra kɛcogo minnu na min ni min bɔra o tɛmɛnen kɔfɛ lɛtiri wɛrɛ ka kɛ Gwajibate k'a dɔn cour d'appel de Bamako u ka segin sɛgɛsɛgɛliw ka kura ye ka ɲininkali kura wɛrɛ boloda awa ka minnu salo kura boloda sɛbɛnnikɛla ko nin damanda kɔni tɛ Bakari ma hɛrɛ ye sabula nin damanda nin bɛ taa fori yɔrɔ o yɔrɔ Gwajibate Ala m'an kisira ni fiɲɛ yera k'a fɔ kiiri in kɛra i k'a dɔn a kun kan Bakari na wele ni sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛra k'a fɔ fiɲɛ wɛrɛ bɛ yen awa enquête fɔlɔ minnu kɛra dɔw ɲɛ ma sɔrɔ Gwajibate segin k'a kan ninnu ye sɛbɛn ye Binaja Dunbiya ka fasiri don an ye min bɔ k'i ɲininka le prétoire kɔnɔ
aka bi bɔli la cɛ ka pep k'a ka préférence lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Wajibate namo kanyelema ma se kaba establishment maju sembara a bɛ butigo butigi dala wuri ki kunda yenga télévision congélateur frigo fongo fɛn n'o bi feere établissement maju sembara la wajibate ni nina tɛ foyi t'a bɔ sabula u ye bere da sɔngɔ bɛɛ lajɛlen kun waasa mɔgɔw ka nisɔndiya ayiwa min ye sanyɛlɛmasalu la o tuma établissement maju sembara Samsung minɛn o minɛn bɛ yen sɔngɔ dalen don a bɛɛ lajɛlen ko k'a tila i bolo don karamɔgɔ min tigɛ don Mali flash parce que n'o ye Mayi Jalo Mayi fulamuso karamɔgɔ Dabatunkara a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban ala a ko min ye CMT ko ye conseil malien des chargeurs CMC min ye CMT di CMC karamɔgɔ Dabatunkara min ye conseil malien des chargeurs ye i b'a ye k'a fɔ maa min ye président kɔrɔlen ye karamɔgɔ Dabatunkara ko hali bi k'a ma jɛn a ma jɛn mun de kama Usmane Babalen Daw maa tɛ faamaya in nɛnɛ k'i bi bɔ a la n'i da ma kɛ dɔ kɛra sa dɛ n'i da ma kɛ abattoir ye koyi san tan ni kɔ k'a to yen karamɔgɔ Dabatunkara Mayi Jalo fulamuso a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye kalafili min kɛra kalafili sanuman kalafili jɛlen karamɔgɔ Dabatunkara maa minnu kan ka kalafili ni ka ɲɛmaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na karamɔgɔ Dabatunkara k'a kɛra jɛlenya kɔnɔ a ko minnu kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u y'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ maa min ka dangana a n'a ka yamaruya kɔnɔ o de ye ministre mun bɛ an ka taamako kunna n'o ye madame Danbele Madina Sisoko ye parce que b'a ko a ko kalafili jaabiw kɔni bɔra ka bin o kuma min kɔni ye Usmane Babalen Daw ale min ye président kɔrɔlen ye karamɔgɔ Dabatunkara o kuma ko ale kɔni senkɔrɔma cɛra o kuma ko a kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna jɛlenya kɔnɔ ale ka président banna a banna min kɔni président kura kɔni o sigira karamɔgɔ Dabatunkara min ye Usmane Babalen Daw ko ayiwa ko bureau in kɔni ko a na kɛ n'a dilanna ale de kama karamɔgɔ Dabatunkara k'ale kɔni tɛ bɔ bureau in kɔnɔ dɛ tiɲɛ tɛ ko ye bi m'a ta jugara bɛ taa fura t'a la parce que b'a ko Mayi a y'a yira k'a fɔ min ye Usmane Babalen Daw o kuma a yirala k'a fɔ a k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ minɛn minnu bɛ n'a y'a ta ka na bila a nakɔrɔ n'a bɛ ka baara kɛ n'u ye karamɔgɔ Dabatunkara o kuma ale bɛ wele sa ko président kura sɔrɔla o kuma a ka taa kɔsɔ a ka baara latigɛ o bolo o kuma min ye Usmane Babalen Daw ye a y'a yira k'a fɔ ko petewu ale kɔni tɛna bɔ bureau in kɔnɔ bureau in ko nɛgɛ tile min b'ale bolo o tɛna bɔ ale bolo ni k'o don maa wɛrɛ bolo min ye laɲini a y'o kɛ karamɔgɔ Dabatunkara min ye kiiritigɛlaw ye a ye laɲini kɛ k'olu sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ni ka sɛbɛnfuraw lajɛ karamɔgɔ Dabatunkara min ye Usmane Babalen Daw ye o kuma anw ɲɛ tɛ e ka laɲini kunna sabu kalafili min kɛra kalafili jɛlen don o kuma n'i bɔra kalafili kɔnɔ i kan ka jɛn n'o ye o kuma min kɔni i ka laɲini ye ayiwa ko an n'a ta ka bila kɛrɛfɛ sabu ko laɲini ko kun t'a la min ye o jaabi ye karamɔgɔ Dabatunkara a ko k'ale bi k'ale ma wasa min kɔni wuli ka jɔ wɛrɛ a y'o bolo da don o don kumaba fɔw don o don porotiliw maaw yɛrɛ kɔni dabali bannen don a la hali bi a bɛ mun de nɔfɛ parce que b'a ko min kɔni an ka jamana Malikurako kuma bɛ ka fɔ sen kan sigi kɛmɛ ka ministre muso lajɛ n'o ye madame Danbele Madina Sisoko ye Usmane Babalen Daw karamɔgɔ Dabatunkara n'a bɛ jamana ka sariya de sanfɛ Usmane Babalen Daw karamɔgɔ Dabatunkara a cili min kɛra kalafili la ni mun de b'a kɔnɔ hali bi k'a ɲɛsin jamana de ma o kuma ni Madina ma jɔ a jɔyɔrɔ la karamɔgɔ Dabatunkara ko jiginna bɛ k'a la parce que b'a ko a ko min kɔni Usmane Babalen Daw ye a ɲini n'a fɛ finna k'a ɲini n'a fɛ jɛ la a banmɛ ni ka bureau bila a bɛ taa kuma ko mun de b'a kɔnɔ hali bi a taa kuma tɛmɛna k'a mɛnna k'ale bi k'a bɛ ka mun de makɔnɔ min kɔni Madina ye sa sigikɛn bɛ k'o makɔnɔ tile 2 in na karamɔgɔ Dabatunkara u bɛna min ta k'a sɛgɛrɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali flash kɔnɔ Mayi Jalo ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu an b'an ka minɛnw bɛɛ ta n'an ka micro Jabate lafiya bɔ kuma ma se Teydara premier an bɛ t'o min Suala Baya Hayidara i k'a dɔn Morikɛ kɛrɛfɛ o ka di bi awɔ an bɛ taa ye karamɔgɔ Dabatunkara tiɲɛ ni nkalon bɛɛ fɛn kelenw tɛ u cɛ ka jan bala cogo bɛ di Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma reflet d'Afrique o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Balaji Ture Balaji Ture ko a ko Yusufu Ture ka affaire a ma ban dɛ sabula hali bi n'a ka bi a ko ɲɛdɔn dɛ ministre Kasoge i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye kiiri dulonnen don kiiri min n'a ma laban Jabate i k'a dɔn transitaire don min donnen don kosɛbɛ a tɔgɔ de ko Yusufu Ture Yusufu Ture i k'a dɔn
kɔnɔ mɔɔw ka fɔ la a na kɛ a yɛrɛ de mugu ti a denkɛ la min ye adama ye nka seba b'a ye nafoloba b'a bolo Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa kiiri in kɔni dulonnen don min kɔni minisiri Kasoge ye o tuma a ka hakili to a la sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min ye nin ko ninnu da k'a lajɛ kamana guwa da don min kɔni ye jalaki bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Yusufu Ture ka a den yɛrɛ bɔnɛni a nin na sabula a yɛrɛ daku ten ale ni marifa bi yaala i k'a dɔn nin don 2 heures du matin ale bɔtɔ misiri la a bi don a ka so ale kɔni ka mana gwana sabula a ɲɛbɛ kamalen dɔ la a bi kolokala la ale kɔni ka miiri ani jatela to don o yɔrɔ bɛɛ a ye marifa bɔ k'a dasi marifa dasi i k'a dɔn a kamalen in ka yaara ka bi mɔɔw kulekan ni mankan nana bɔ tuma min a nana dɔn k'a fɔ Yusufu Ture a ye mugu ti a yɛrɛ denkɛ la sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ nin kuma min fɔra a fɛ Bɔjabate i k'a dɔn vocalu la ani ŋunuŋunu ye min fɔ sabula a yɛrɛ laban ko i k'a dɔn mɔɔw bɔra ka kuma min fɔ o ti tiɲɛ ye ko ale denkɛ kun kelen bɛ k'a ka 5,000,000 ta ko a faali kun na ko ye a ko bɛ se ka kɛ cogo di ale yɛrɛ bɛ 1,000,000 ni Ala ye diɲɛ don o don da o mani kana nin la i kana lahu den mana ale ka 1,000,000 tiɲɛ yalima ale na sɔn k'a yɛrɛ woloden bɔnɛ a nin na o kama wa k'a bɛ gɛlɛya nka min kɔni ye nin kuma ninnu ye sɛbɛnnikɛla kɔni ka jatela Balaji Ture olu bara ka ko in sɛgɛsɛgɛ ka se k'a ko yɛrɛ de ɲɛdɔn min kɔni ye kiiri kunfɔlɔ ye i k'a dɔn a jɔra min kɔni ye Yusufu ye a ma minɛ kuma in dulonnen kɔni bɛ ten i k'a dɔn maa caman kɔni b'i yɛrɛ ɲininka kuma in tiɲɛ ye mun ye olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli la a ko k'ale bɔra misiri la 2 heures du matin Mali kɔnɔ diɲɛ yɔrɔ si tɛ yen min fajiri ye 2 heures du matin maa a bɛ taa fajiri sali 2 heures du matin Bɔjabate i k'a dɔn Balaji kɔni y'a jira k'a fɔ kuma i k'a dɔn kuma dulonnen ye min kɔni ni a tiɲɛ yɔrɔ ka jan nka siga kɔni tɛ min na maa caman fana bɛ min ko fɔ i k'a dɔn olu ye gundo ye sabula kamalennin i k'a dɔn a ba furu sara a fɛ a bi san caman bɔ kamalennin n'a balimakɛ dɔ bɛ yen i k'a dɔn olu ba kɔni tɛ du kɔnɔ kamalen kɔni a na kɛ u kɔni kelen bɛ ka fa tɔɔrɔ kosɛbɛ walima a ye sira y'a bolo sira min n'o ma ja yalima o de kɛra sababu ye a ka mugu ci denkɛ in na wa ɲininkali tun bɛ bɛn nka mɔgɔw kɔni bɛ kuma caman fɔ Balaji ka miiri la nin ko in man ka to ta sabula i k'a dɔn n'i kɛra sababu ye ka maa ni bɔ a kɛra i den ye o a kɛra i sɔma ye a kɛra maa wɛrɛ gaza ye i ni kiiri de ka kan min kɔni ye 3e arrondissement polisiso mɔɔw ye olu de bɔra ko in galama fɔlɔ olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ olu tora sɛgɛsɛgɛli la dɔrɔn Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ kiiritigɛla dɔ sina k'u wele ten ka affaire in bɛɛ bɔsu la ka taa n'a ye ka fa fɛ o ye commune 6nan procureur min kɔni fɔra kunnafoniw na o fana y'a damata maana ye Balaji kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni olu ma se ka faamuyali sɔrɔ sabula olu yɛrɛ y'a ɲini k'a ɲini k'u ni Yusufu Ture ka ɲɔgɔn ye i k'a dɔn u ɲɛ ma se ka da ka pewu u ye ci fana bila ka numéro bila k'a fɔ an bɛna sɛbɛnni kɛ waasa ko in an ka se k'a ɲɛdɔn min mana bɔ a la k'an wele o fana ma kɛ Yusufu Ture transitaire don transitaire min don u ko yɔrɔ min ma ko entreprise Jabali transit i k'a dɔn o tigi don sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ Jabala filɛ cour suprême de kɛrɛfɛ olu kɔni bɛ wuli ka jɔ ni jateminɛ na olu tɛna nin ko in dabila koyi f'u k'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ nin kun ye sɛbɛnni an ye min y'a ni k'a bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don tuguni l'indicateur de renouveau parce que n'o ye a Jamuntɛnɛ a ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma min hali ni jugu ye sɔnsan ye a fɔ k'a bɛ se boli la o ye tiɲɛ ye parce que ko a ko n'i y'a lajɛ kunu min kɔni ye an ka furakɛlikɛyɔrɔ ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma maaw kun ɲiginen bɛ yen na maaw kun fununen bɛ yen na k'a sababu kɛ min ye minɛnte baara kɛcogo jugu nka ko kun ye kunu ye o tɛ bi ye dɛ parce que ko muso dɔ bɛ yen n'o ye madame Jaminɛtu Sangare ye ale kɔni talen ni ka kɛ ministre de la santé parce que ko yɛlɛma belebele donna kow la a bɛ kɛ min ye an ka kɛnɛyasow ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma ni k'a kɛ kɛnɛyaso lakika ye cɛden minnu bɛ n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ bana k'a larawuli k'a da k'a gɛn ka bɔ i la baara bɛ kɛ ni minɛ dagabana minɛ minnu ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma ni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲini k'a di furakɛlikɛlaw ma a ko ni muso ŋana in kɛmɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲini a b'o kɛ parce que a ko colonel Asimi Goyita Mali masakɛ karamɔgɔ dɔ b'a tuma ale kɔni y'a yira k'a fɔ transition in tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ se ka na ni malidenw lafiyali ye malidenw ka gɛlɛya jugu fɛn fɛn tun bɛ ka se k'a bɛɛ lajɛlen salu ka bɔ yen o y'ale ka haminako n'a ka jɔrɔnako ye o tuma ale
ye wele bila maa o maa ni mo k'i taabolo ye karamɔgɔ daba tugura k'i n'ale tɛna se ka sigi kɛnɛ kelen kan parce que b'a ko o kilishin o de kɔni tora madamu Jaminatu bolo parce que b'a ko ni ye muso in ye a ka kuma man ca muso in a ka baara de ka teli min kɔni a ka baara ka teli cogo min na a bɛ nɔbɔ cogoya la karamɔgɔ daba tugura maa minnu kɔni bɛ kɛnɛyaso ɲɛmasow la o tuma k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'a tɔgɔ duman de fɔ maa min yɛrɛ bɛ taa n'u ka banabaatɔ ye karamɔgɔ daba tugura ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ bɛ yɛlɛma la o tuma ko yɛlɛma in ɲɛdimi ye e kɔnɔdimi tɛ parce que b'a ko a ko minɛn dɔw bɛ yen n'olu ntanya tun bɛ an ka kɛnɛyaso belebelebaw la i n'a fɔ scanneri karamɔgɔ daba tugura i n'a fɔ échographie i n'a fɔ denmisɛnninw olu ka lajɛli minɛn n'o ye pédiatrie minɛnw ye ka taa bila chirurgie bloc minɛnw ka taa bila min ye dagabana minɛn wɛrɛ ye a ko minɛn caman tun bɛ u kɔrɔla minɛnw tun bɛ jaabi minnu di jaabi lakika tɛ ayiwa ko bi minɛn kura minnu bɛ yen n'u ye fɛn fɛn fɔ k'o ye tarafata ni e sɔsɔli t'a la parce que b'a ko ala ni e Jaminatu sababu a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye denmisɛnninw ka furakɛli ka taa bila maakɔrɔbaw ka furakɛli la ko ɲinama kɛ maa si kɔ hôpital Gabriel Touré ale yɛrɛ ɲɛmaaba n'o docteur Abdoulaye Sanogo ye ale yɛrɛ kɔni fana nin ko in sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko siga kɔni t'a la ko ministre mun sigilen bɛ olu kunna k'a jan bɛ olu la a jan bɛ banabaatɔw la sabu min ye banabaatɔ bɛ da so minnu kɔnɔ li kura ka taa bila minɛn kura karamɔgɔ daba tugura ko maa minnu yɛrɛ ka baara ye furakɛli ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi tiɲɛ yɛrɛ la i nakun ye fɛn mun ye fanga mun b'i kunna ko fanga hakilina ye fɛn mun ye dɔwɛrɛ kɔni t'e bolo o de ye baara kɛcogo ɲuman ayiwa a ko n'i ka ɲɛmɔgɔ ye sira ɲuman kan karamɔgɔ daba tugura a b'i galabu jɛ ni ka baara ɲuman kɛ bana jugu mun nana an ka jamana kɔnɔ n'o ye covid ye baara minɛn minnu kan ka ɲini ka covid kunbɛn a ko nin dagabana minɛnw bɛɛ lajɛlen de bɛ dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔ bi min ye hôpital du Ponget ale fana ɲɛmaaba karamɔgɔ daba tugura o fana kumana nin ko in kan n'o ye madame Doumbouya Sanata Sanogo Sanata Sogoba karamɔgɔ daba tugura parce que b'a ko a ko madame Doumbouya Sanata Sogoba ale kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko siga tɛ nin ko in na fɛn o fɛn bɛ ka fɔ Jaminatu kan ko nin bɛɛ lajɛlen tarafataani ye ko ni maa min donna hôpital du Mali kɔnɔ bi k'i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ministre b'u kunna bi k'u ministre mu jigi bɛ malidenw na o tuma ko hali bi k'u bɛ mun fɔ nin ko in na o de ye ko maliden minnu bɛ taa minɛn ninnu matarafa k'u bɛɛ lajɛlen k'a minɛ a minɛcogo la o tuma matarafa ko ɲuman o de b'a to ko minɛnw bɛ si sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibatɛ n bɛ bolo bɔgɔ ka don. A don. Bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma reflet d'Afrique. O don. Maa min ye sɛbɛnni kɛ. A tɔgɔ de ko Balaji Touré. Sɛgɛsɛgɛliw ani jateminɛ na. Wajibatɛ k'a dɔn jamana in. Silamɛ jamana don 90%. Wajibatɛ k'a dɔn o de ye silamɛ Mali kɔnɔ. Nka silamɛya Mali kɔnɔ. Bolofaraw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan. O don. Nka bɛɛ lajɛlen ko Ala kelen. O don. Ani kira kelen. Kosɛbɛ. Wajibatɛ k'a dɔn awa wuruditigiw bɛ yen. Wajibatɛ k'a dɔn awa dɔwɛrɛ bɛ yen. Minnu kujugu bɛ minnu olu fana bɛ yen wajibatɛ k'a dɔn diinɛ bolofara silamɛya la a ka ca sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a sunnamɔgɔw fana bɛ yen n'a y'i ja an b'olu de ma ko wahabiyaw o don wajibatɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin kelen o kelen bɛɛ lajɛlen ni i ka ɲɛmaa don min kɔni kan ka diinɛ dɔn kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa sunnamaw u bɛnn'a kan wajibatɛ k'a fɔ Imam Muhammadu Diko wajibatɛ i k'a dɔn u ka k'u ka seku ye a ko n'i ye kota k'a lajɛ Imam Muhammadu Diko seku min ye sunnamaw ye wajibatɛ k'a dɔn a bɛ bɛn ka sababu kɛ Imam Muhammadu Diko maa kolo gɛlɛn don wajibatɛ k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ kuma dɔw la a bɛ jigin politiki bunako kan hali n'o y'a sɔrɔ kuma dɔw la wajibatɛ k'a dɔn kumaw bɛ banamina bolo nka min kɔni ye diinɛ k'a fɔ a t'o fana dɔn maa tɛ k'o fɔ sɛbɛnnikɛlaw ko sunnamaw ka Diko ta k'a kɛ ɲɛmaa ye wajibatɛ k'a dɔn a bɛ hakilina caman ko fɔ sabula Diko yɛrɛ bɛ a wulikajɔ min na jamana kɔnɔ ani a bɛ kuma gɛlɛn minnu fɔ wajibatɛ a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye nka yalima ko t'a kɔfɛ wa wajibatɛ sabula hakilina wɛrɛ t'a kɔfɛ Imam Diko min ye Balabugukaw ka alimami wajibatɛ k'a dɔn maa caman ye jateminɛ k'a fɔ taasira banamininen caman de b'a kɔrɔ janko ayiwa min ye fanga ye walima politiki nka diinɛ ani politiki yalima u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa min ye Balaji Touré a kelen bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɛ nka ko mana kɛ cogo o cogo a n'a ɲɛdɔn min kɔni ye diinɛ ye ani politiki kɔni tɛ kelen ye wajibatɛ nka kɔsa in na a yɛrɛ k'a fɔ diinɛ maa caman bɛ olu jiginnen bɛ politiki kɛnɛ kan ninnu ye sɛbɛn ye an ye min y'a ka bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔn n'i y'a bila gɔngɔn a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ siga t'o la bɛ bila yan
Bon an bɛ bi bila yan mɔgɔw ko hakili to a la san yɛlɛma o san yɛlɛma n'o tubabu sali ye wajabate k'a dɔn établissement Maju Senfara wajabate u bɛ wuli ka jɔ boloda jamanadenw bɛ se ka ni lafiya sɔrɔ cogo min ka fɛn ɲɛnama sɔrɔ n'o ye fɛn kura ye wajabate k'a dɔn sɔngɔ damatɛmɛdiya na Samsung minɛnw a kɛra télé o a kɛra n k'i ɲininka frigo ye o a kɛra n k'i ɲininka congélateur ye o wajabate k'a dɔn finikolaw fɛn o fɛn kɔni n'o bɛ feere établissement Maju Senfara la u ye bere da sɔngɔ ko k'a ɲɔngiri wajabate i k'a dɔn a bɛ daminɛ sisan ka taa bila fo kalo kura nata la o tuma bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ établissement Maju Senfara ka yen yɔrɔw sɛgɛrɛ waasa wajabate k'a dɔn minɛnkura ninnu kana taa k'an da a sɔngɔ ɲɔngiri an bɛ taa karamɔgɔ ni ye labɛn min n'a bɔra Abudulayi Eko u k'a ma ko lajaba ko nin ye olu ka tako 9 n'o ye 9e édition ye fangatigi min ye cɛ kwalenbaw gorobaraw karamɔgɔ dabatɔra nin ka nɛgɛ giriman n'an ko ma ko poids nin k'a ta ka yanga sanfɛ nin ye a tako 9 ye o kuma k'u kɛmɛ ka wele bila an sigiɲɔgɔn jamana ma n'o ye Burukina cɛ kwalenba 2 o bɛna ka fara Laginɛ fɛnɛ o cɛ kwalenbaw Mali fɛnɛ kuna cɛ kwalenba minnu bɛ yan o kuma k'u bɛna jɛ ka nɛgɛ de kɔrɔta kilo 150 kilo 200 fo kilo 400 jɔn de bɛna se k'o kɔrɔta sanfɛ ni ka walanba kɔrɔta karamɔgɔ daba tuma ko nin ko in bɛɛ lajɛlen an k'an jilaja kana fɔ an kɔ a bɛ bɛn karidonya dɔ ma min ye décembre kalo ye o tile 12 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati stade municipal la hippodrome na min kɔni ye lakansara seliw tɛmɛnen kɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen welelen bɛɛ kɛnɛ ye a denfaya tun bɛ k'a di maa min ma o ye Nafarima Keyita ale ni Bouakar Yasari Sanogo o kuma ni cɛ 2 olu de ye kɛnɛ ye a denfaw ye ko ni maa min yɛrɛ mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la nin ko in kan i bɛ se ka weleli kɛ 79 40 45 24 63 16 19 06 abana wajabate i k'a dɔn sibiri nata n'o bɛ bɛn nin kalo tile 11 ma o don balontankɛnɛ ni min n'u kelen bɛ k'a tɔgɔ da Dabatungara la ko dabatɛrɛni n'a filɛ nin ye i k'a dɔn fajigila nafaji wajabate i k'a dɔn wajuli kɛnɛ belebeleba sigilen bɛ min ye Imam Bajara a kelen bɛ ka wele bila silamɛw ma min ye nin wajuliba in ye i k'a dɔn a kana fɔ maa si kɔ min kɔni ye awa sibiri don ye nin kalo tile 11 o don dabatɛrɛni i k'a dɔn nafaji fajigila waati jumɛn k'a daminɛ Lazara fo ka taa bila so araba ko Imam Bajara an ka foli b'a ye hali ka dugawu ɲini a fɛ an fana bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ wajabate k'a dɔn waati dafara min ye surafana to maa don su in na sɛgi bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 sini sɔgɔma inshallah an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛn kuraw bɛ bɔ k'olu lakɛ min ye Mamadou Kamara n'a ka kalanden Sylvie Vartan wajabate Dabatungara wa salam.